Maka, Fadilatu Cheikh ni Maka, ka xa bisimilla. Awa. Awa. أعوذ بالله من شر الشيطان ملعون الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وسلم. آمين. أسهل واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. عباد الله، a ka nini aw kisi ka bo sitana dangani toro ma. Amin. A na zizine kofe ni setigi Ala togo bilinyi. Ni ka foli ani wale ɲuman dɔ ani barikada k'o segi aw nabagaw ma. N'i y'a sɔrɔ nafa bɛ kɛnɛ na, aw minnu ye kɛnɛ sɔrɔ, aw de bɛna a tɔnɔ bɔ kosɛbɛ. Ka foli ni waleɲumandɔn fana segin mɔgɔw ma minnu ma kɛnɛ sɔrɔ, n'u ka ŋaniya ɲuman national tɔgɔ la, n'o ye président Sago ye. Ka n ka président ba fo Mali bɛɛ tɔgɔ la, Alhaji Modibo Jalo. Ka n ka président ba fo karamɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la, internationalement, Alhaji Mohamed Lamine Thiam. Ka n ka président fo Mali bɛɛ tɔgɔ la, Alhaji Alpha, wolofa fɛ, ingɛrɛ furu misaliya.